ya hayu ya qayyum bi rahmatika astaghis kira dana ni mashekele ala yi meleke o ka surasu ye ka jiki o de la ba fa ni corona kono o de ala yi o de meni surasi do yi ko anye ma da uluka meleke o de do me o de na wati jume ala de ni ko fa ni de ni aya yi doro kalo de la ba aka jane nyana aka jane nyana ami basbalatu mi wurdila abarka ala ka do ngati banana unna na ko bina ala jona jani chelo ayaka terbu faranoka aku hamna ko gelemba bina ma fa nga corona kala o ye corona kala ka kala ka do kala ka ba murke ma konda gelebu do na fa ya ko ngara mo na ye dugo ke wati e bi konda ko me bi idimine do ya ko dugo ma mi de ko ni dugo kala de ngulu ka tu me dugo ma mi de gelebu ko ma ko bulu tu sire corona kala ma wa bulu nguru india ay bulu nguru ta ko bismillah ka tu abulula arhamani kabla ala jo bulu tukura mechani ya fanda abulu tuku yoro mina dugu tini dugu mogo jola bulundala kan mogo be karamo wala mo bina laje de chena na bulu tikera bi dugu bila ona na soro bulu tukura o kuma kulbal ke na bi dugu mogo fo ba ka salamu alaikum ambe bulu tukura basmala tudi yake lamu yi kama koy o tagale ko fa nana kalande wele ko ni dallu bobini kalande ko karabuga ko ni ya fi ko be dobaye ko ti dobaye amena karme fay kalande bo kalande to chela kana blaye rekasu dubu klafa to ka koy ndima gundo mimbe kalande ni karabuga chela dallu bobini amanya kalande ya fanya akoni makene dore ni bismillah murke ko dorowa o dorowa abulu bina mara basmala tuye bino bade abe kujune ka wudi tali kuma do foya ko tubabu bina juuta mallaya aba hakili to ala mali jamana ye here bi mali kono mo ya dibiya ni mo ya tunu na do na mallaya mo ya bi yoro la ala ka dimebi anga dimsenu kala na ka bara di dimsenu ma bara be ni itrashu bina ke anfaya abe diplomatique ubia jamana wati do ma be ta sore bi do ta directeur yala parce que jamana wore mo godo o bi kila ko bara doniya nyini ayere ka kala do fa abi ka munu sarabolo la lu de ba kala donc no lu boray ande munu do na kala na santan samuga e bi kala na e ti bara wore do no kala je na fara u bara fana ka kalifa jamana wore mo gola ka etu amano wode donc ambo o nyini nyem o fe munu fana be ko na fulu bu bolo o ka izinu si parce que naw bara mo wore wala aw yere ka kono je nyoko am ko ni se duodi ali sarakani mi mbangolo ko ko jamana ka tanye me yaw da he atobi jamana de yere de ko ambani ni ala fa ala ka mu be do way ala kan la banya ala kan sabo dam ya ala ka ngolo may sallallahu alaihi wasallam Allah Muhammadu yo resara Muhammadu korona ka kona resara ala Allah Muhammadu yo resara ala Allah kona resara ala Allah Muhammadu yo resara ala ya ni ko ni sare ala Allah o manadi adama de imuna o manadi mani imuna iba sore mabare yumaneke tawa mami mamadu kunatilla walai kunada sarabe ala bolo Allah Muhammadu yo sarabe ala ya nabi ko mamadu kunatilla
ni chobula ni ala sona mesige ni misafo ni ala sona mesige ni misafo ni ko abi to mama du ko na teta abe ni lai ala kama abe ni lai ala kama abi to abu ke mama du ko na teta o ala ka so si tani kene na o ala ka so la ayami ni asubo dalana nansira ko bidi moruma ankara mo sagital ali mo ko ko bade agence babolo no e maganta agence express voyage hotel ali yere de bidam mo ka kata maka fendo de beni mo ya fam sani kan na takibi sojo ika sojo warta ikata soja manyi ne alafe maga on ma maga taka defa on bi fembe asure follow me Nigeria o fe Nigeria yi anda yoro chamana olu fe anu ye wuro bo muso no fe sani fulna fulu ka sare bitana e maga o de lay bolu ka bo tu chama de maga ebi taka musola taka maka fole bi soro ka fu maka yoro tan durube o de ko so sadinati fama no kere fala soro ko nga uklo bala parce que nous ne na sa obina mine onge uku hakli to ala sadini doni paka ni ko gona abi gona nge koy kircho dame fe do la nulu yu kali obike uka kirche kala mogo bi wolo fula nyini ko bla ka ta kircho ka ala wele yoro la hali police no e frona ko ni police frona ka ko ko di gambia nu tara shika kule o tu ni ala chewa alka kambela ni ko islame ma ala wele kafiri min ko silame teno ya ala wele ala bi sidi kafiri maika o ka doni baka kala do fana laje ku bla ka tambaka ka bechi utafa sura sunu ka malfa to ko kircho ko kay english la do baka do bla ka tambaka ko lu da me yoro mina mali bi la fiasa ha yoro tan duru bi maka a yoro tan duru la kelimo kele sadere ni sere kana kuma ko i do daro ala ba fa kana fo mali wallahi a yoro tan duru la musika min fo direct ni sere ba to ni bitaw muru mita maka o kafko express voyage be mini ni yetali soro doro bulu gura ka fini ko na yi mo soro yi abi yin lokuju kumi yengati ne samya ti soro ya bi no che o ya da mako ni tara urukuno li yamani wa fo yoro do mako urukuno li yamani ni ta yoro do wa fo arabana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar o bi fo yoro mi ne amina meleke di bita joy sani kata dugo kaya dugo kata mun ka soro kana jabiya ni joya kono o de la ni tara joy aro ke na fo bir ko baka mu de te bir ka boya ni ba yoro chaman lo ko baka mu de te bir de ka boya million joli e mo ko kele million nani wa kemeni wa bidu o ye biye damay min ganga bla posu kono ko tala donc mo ko ta ma million duru ko wala ka chawo e kati jodu go jabi ro la do ka fo ko ba ne ti parala de
donc ale b'o yɔrɔ dɔn kosɛbɛ aya min dira dɔnni fɛn kelen tigɛ n'a ye ale bɛ fɛn caman dɔn a la donc an bɛ sira d'a ma ne kɔni y'a sogo kɛ wa m'a dogo fana mais a bɛ kɛ cogo min ale bɛna tɛmɛ n'o ye n'o bɔra yen an ye kuma min fɔ baara daminɛ na ala jɔ dɔ de ye sogo da a mɔden la k'a ka bɔ kaliwa la ka taa fɔ Konate ye ko Konate ka taa k'u ka so n'an ye dugawu kɛ ko n'an bɔra yen ko Konate ka taa Tuna sunkalo makɔnɔ tile 15 ko an ka taa kuranna kalan siɲɛ 113 ko n'o kɛra ko Mali bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ donc sunkalo makɔnɔ tile 15 an b'o wajulu min kɛ yan o ti kɛ yan dɛ yɔrɔ ale ye su ye fɛn o fɛn kan ka kɛ san kɔnɔ mɛlɛkɛw bɛ yala ka bɛɛ ka dossier minɛ mais provisoire de don u b'a minɛ u b'a fɔ nin bɛ sa u b'a fɔ nin ka fanga bɛ taa ɲɛ nin ka fanga bɛ cɛ nin bɛ den sɔrɔ nin bɛ cɛ sɔrɔ o bɛɛ bɛ sɛbɛn sunkalo makɔnɔ tile 15 su dossiers bɛ taa di ala ma tuma na ala bɛ sɔrɔ ka tabɔ kɛ dossiers de kan lɛlɛturu kadiri t'o yɛrɛ kuma dɔ n'aw y'a faamu hali minnu bɛ taa hijira nin na u bɛ yala k'olu tɔgɔ de sɛbɛn sunkalo makɔnɔ tile 15 Mali b'a fɔ k'u ka n tɔgɔ sɛbɛn ni fɛn min bɛ yen ni tɔgɔ kan ka sɛbɛn o la baara ɲuman b'o la bon baara ɲuman tɛ ka tɛmɛ kuranna kalan kan o tuma i bɛ taa Tuna de n bɛ taa walahi bilahi i bɛ taa Tuna o tuma ni lɛlɛturu kadiri sera u bɛ sɔrɔ ka tanbɔn k'a kan ni tanbɔn kɛra ka sa o tɛ yɛlɛma bilen o de la mɛlɛkɛw bɛ dɔ sɛbɛn k'o ka fanga bɛ tiɲɛ a bɛ taa di ala ma waati min sani ala ka tanbɔn k'a kan ko fanga bɛ tiɲɛ ala bɛ dɔ fara fanga kan o tuma mɛlɛkɛw bɛ n'a ye cɛ tun bɛ moto nin kan a filɛ dagabana mobili kan u bɛ ala wele k'o tuma na an kun ko nin ka fanga bɛ tiɲɛ munna a ma tiɲɛ ala b'a fɔ ayi aw ye sɛbɛnni min k'a kan o kɔfɛ a hinɛna fanda dɔ la a kun y'a datigɛ dɔ la a tilara ka kuma o tigi fɛ o baraji bonya kosɔn n t'a ka fanga cɛ bilen dɛ n bɛ dɔ fara a jɔyɔrɔ kan o de la ala b'a fɔ ko yamuhu Allahu ma yasha'u wa yusabbitu wa indahu ummul kitab min ka di ala ye a b'a effacer ale de ye faama ye n'i kan ka sa sini a b'a effacer a bɛ sa dɛmɛ d'i ma o se bɛ ala ye donc o bɛ bɛn su min ma dɛ o dugawu kalan de bɛ taa bɛn Tuna kuranna siɲɛ 113 ma tuma maliden bɛɛ ni min ye siɲɛ 1 kɛ wa n bɛna di ka nimoro di mɔgɔw ma u k'i wele an ye nin siɲɛ hakɛ kɛ u k'i wele an ye nin siɲɛ hakɛ kɛ a ka dafa mais fɛn min y'a saraka ko ye o misi bɛɛ dafara nin ye n baden kɔrɔkɛ ye nin de guwanen don ale kan donc o nana ni malobɔrɛ tan ye o tuma hali ni Bamakɔ bɛɛ taara malobɔrɛ tan kɔni o ti dɛsɛ o tuma na